Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, maa minnu sagolen don Malactu ka bɔlɔlɔw sanfɛla la, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi nin y'an ye an ka kabako kɛnɛ kan. Bi kabako min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Kalabankɔrɔ ni ale yɛrɛ ye Bamakɔ kin dɔ ye, ko cɛ dɔ ye a ka sunguru kɔni faga yen nɔ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma koɲa la, olu y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen, ko nin ye kamalen ye min yɛrɛ si bɛ taa san 30 ale ni kɔ la, ko ale ka baara dɔw sen fɛ, a nana a ka sunguru kɔni faga, n'o fana ye denmisɛnnin ye ni ale ye lemuruba feerela ye, ko o si yɛrɛ kɔni tun bɛ taa san 15 kɔni de la. Ayiwa, ko nin fagali in kɔni kɛlen Kalabankɔrɔ, ko yen finitigiw sera yen ka taa sɛgɛsɛgɛli caman kɔni kɛ. Ayiwa, kibaruya minnu fɔ n'an ye o koɲa la, olu y'a yira k'a fɔ ko nin kamalen in, ko a yirala k'a fɔ ko ale ni sunguru in kɔni tun bɛ ɲɔgɔn dɔn kabini kalo caman. Ayiwa, dɔw yɛrɛ y'a fɔ ko a sunguru de don. Ayiwa, o de hukumu kɔnɔna la, ko hali bi sɛgɛsɛgɛliw fɛ, a yira k'a fɔ ko nin kamalen ni denni u kɔni tun bɛnna kan de ko u kan ka ɲɔgɔn ye, sabula u bɛ ɲɔgɔn ye ka kɔrɔ fo ka cɛnimusoya kɔni bɔ o hukumu kɔnɔna la. Ayiwa, ko ninnu maa ninnu ka nin ɲɔgɔn ye don kɔfɛlen na, ko u kɔni ye ɲɔgɔn ye, wa ko ko caman tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ, i n'a fɔ cɛnimusoya. Ayiwa, ko o sen fɛ, min ye kamalen ye, ale y'a yira k'a fɔ ko ale tun ye fura dɔ de ta walasa a bɛ se ka a yɛrɛ ladamu cogo min. O fura ninnu kɔni de talen, ko sunguru in kɔni ma se o kɔrɔ, o de to ale kɔni fatura. Sabula cɛ in a ka kuma kɔnɔna la, a y'a yira k'a fɔ ko sunguru in tun y'a yira k'a fɔ ko a sɛgɛnna, ko nka ale kɔni damu kɔni ma se ka lafiya, ale ma se ka baara in jɔ, o de sababuya la nin sunguru in kɔni fatura. Ayiwa, ko fatuli kɔni kɛlen, ale siranna ka sunguru in su don nin so kolon in kɔnɔ. Ayiwa, tuma min na sunguru in kɔni su donna so in kɔnɔ, ko a wulila ka se a terikɛ dɔ de ma ka taa kuma in ɲɛfɔ. Kuma kɔni ɲɛfɔra o ye, o fana y'i senfa kɛrɛkɛrɛ ka se min ye Kalaban gendarmerie fan fɛ ka taa kuma in ɲɛfɔ. Ɔ ni olu kɔni wulila ka se nin so kofɔlen in na ka taa sɔrɔ sunguru in su kɔni bɛ yen nɔ, ko u ye su labɔ, nka a wagati min na su kɔni labɔra, ko a kɔni tun tɛ se ka se kaburu la, nka u ye fɛɛrɛ kɛ ka su in kɔni don yɔrɔ dɔ la. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, min ye nin kamalennin ye, ko u kɔni ye ale cɛ ka taa ne ye min ye kiiribulon ye ka taa a juger, wa ko an bɛ wagati min na ko bi, a kɔni bɛ kasobonba la. Ayiwa, nin kamalen ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale nimisara nin waleya in na, ko sabula ale kɔni tun ma a laɲini nin kama. A bɛ wagati min na ko bi, ale kɔni bɛ min ye kasobonba ye, ale kɔni bɛ yen nɔ. Wa sunguru ye, ale kɔni ye tun ye feerekɛla ye, dɔw yɛrɛ ko ko lemuruba feerela de don, wa ko a si bɛ taa san 15 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi kabako ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la, aw k'an bɛn don n'a nata.